أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بنالا كاجي كبر مولود ما نو يلا كبر كلو دوفنا أمبي مالي دمنا كمان مرة كلو أمي سلسلة أني أنغرام غونو سيدي شريف هارون رشيد هيدرا أنا علي بي نوسه أنتركي أنا أنغرام با أنجنيو أنا سعوديني وربا نو يموديبو جالو مرة كلو يا نالا كاجي أي نوسه تلفون بي أي أنكم على كم من وجلو أي عندنا على كم أنسينا جلو نانا يموني أكبر يوم يوم من وجلو مقولوا أكون جلو أبيك ما يدرك تسكون معنا وأنا سام سبب أشياء ملبو أيربورا يا كتار جولاني كاتبكم كوفة كون كتاعنا فورلا فوقا وكوفة أنيو يورو فوتي بياني نزوجنا فرفولكم شرو نلا كجيه كم ويدرا يانشي كنا كنا نفرارنا كا مرة كوي أنفنا دنا يا ويلي Afranka kananaye awasir fla o manga fuli bibbe anga do bibbe anga barkada tawrin fla amru wo fo fuli alhamdulillah jarana be yarafo da kono nanjele yala sabo niya ay am bismillah ya no bismillah ya deka ajele so sonni kunta islam ya ka ikunda am bismillah ya skema bismillah na ka foi kam am yere betul mina tiar la bikoni neni sojara sisa wallahi ni fo kosobe dante fo dimina inshallah ka duwa uki ka duwa ni mara kaje sajma ando be faisal assalamu alaikum alhamdulillah garmani watina neni so kadi ko juri garmani ko no sojo baga to on naka tasma fana dai nan ni ma faga dadi ba faga garma kan karamo on yan ko an badra ni sangare ila garmani ni sojara ni mamadou sisma ni sojara en plaisir garma ka karamo manjila tanto wallahi haydara ko ni chen sigatal ene mi alhaji buna nyangla dalim ni ma na buna yomina ni majigile lava baru ja choma bahari bi haydara ko be bi na fungu dala nyefe hal bi chobo bi sigatal badara ni sangare to wallahi amati yan sangare to labda na sangare to alhamdulillah chobo bi sigatal wala unyo na chamo wala mi chamo fose sigatal be ala funga na garma sangare wala mi sojara ni ga majide ni ga ay pero abin foi abiyara de blane dugor mo be ni la amma ni woni am be ba ni suni ki am ka fajila be abu ni ka fajila ni ko ro ni do ko be wallahi mo ya ko ra ke do ko ni be abu ni do wallahi amma wani ni la dane ere mo fam wani ni da me ne ere mo précisément ne ere wonde ni en fait ne wonde mi fama konnana vraiment ça dire quoi dine c'est-à-dire dine ci fariande ka tayere la ka daga ko mayr futi ala ko c'est-à-dire mo toy ala mine mo tay ngalule ni ala mine ala ni ko ki bo ala ya illa nguti tama wallahi ndali do ala mina c'est-à-dire que ala yere do fa ka Qur'an ba kon in tansurullah yansurukum wa yusabbit aqdamakum ala ci fo nga wallahi haydara misali imam bayde c'est-à-dire dantiga boyana karamo haydara ini ka kalande ni ka no fetuba ni ka kanu nyombe wallahi iye sabali ni nyogo mine mira ona haydara wallahi sabatira ikam manduni nyogo chere ngamba di ala mo hali bi ya rabbi ala ka jekuli ala ka fanga ya rabbi ala ka sinsi ala ka fanga ya ala ko do ani jugu bece ala ka ke wasay ala ka ke mustafa ya bangani kamo wallahi karamo wa amsa ala sangare badra sangare kalfa ala mo ala min kalfa ala ka kalfa min sunni ala kan to kalfa alhamdulillah an ka foli bi an filɛbaga bɛɛ ye jamana kɔnɔ a kɔ kan ani an balima ninnu an b'u fo o kɔnɔ jɛlen don mɔgɔ ɲumanw don filaya kun ye nin de ye maloya ani sanbɛya ni diinɛ ni danbe o kun ye filaya ye kunun ni jama cɛyara k'u bɛ ɲagami mɛ o bɛɛ la sɛbɛsɛbɛw bɛ yen nin ye fila sɛbɛw ye a y'a jija ni ala sɔnna an ka ɲinifɛn ye min ye diɲɛ na a bɛ sɔrɔ karamɔgɔ Haidara ye wele da k'an ka bɛn k'an ka jogo ɲɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye tugura Haidara kɔ n'i ma Haidara janfa i mago bɛ minɛ diɲɛ na i b'a sɔrɔ parce que jogo de bɛ maa kɛ cɛ ye jogo bɛ maa kɛ cɛfarin ye bon min yɛrɛ ni kabakoya wajulu ko ni karamɔgɔ ko la ka diɲɛ yɛrɛ nege bɔ la pewu Amadu minnu de finna bi o de ye karamɔgɔ wajulikɛla tiɲɛtigiw minnu bɛ tiɲɛ fɔ n'i y'o tiɲɛtigi tan da k'o lajɛ min bɛ tiɲɛ yɛrɛ ka gundo la o jɛlenba o maa saba mais o bɛ kuranɛ aya fɔ tiɲɛ ka fɔ ko ɲuman la mais bilahi min bɛ jogo k'a ka denbaya kɔrɔ min n'a sigiɲɔgɔnw bɛɛ de don min ni adamadenw bɛɛ de don mɔgɔya la mɔgɔw ka danaya bɛ min kan o ka dɔn an ka karamɔgɔ dun ye mɔgɔw wele ka na jogo de ma ka ala ta fɔ an ɲɛna tiɲɛ kan an taara ka denbaya la y'a sɔrɔ a muso mara cogo b'o cogo ye
a demara cogo y'o cogo ye a ka diinɛ tigiya y'o cogo ye an y'a sɔrɔ karamɔgɔ ye min fɔ an ye a yɛrɛ b'o kan mais n'an ko an bɛ karamɔgɔ fɛ n'an ye o bila dɔrɔn an y'a janfa o la ne y'a fɔ a ye quoi n ko karamɔgɔ hali ni e ni ne ma ɲɔgɔn ye ɲɛna i ka laɲini ye min ye n b'o kɛ fo ka taa ni tigɛ o de la an tɛ se ka sigi parce que karamɔgɔ Haidara si bɛ yɔrɔ min na bi hali bi n'a fɔra k'u bɛ foro kɔnɔ sɛnɛ na o b'a yira ko sɛnɛkɛla de ta bon Haidara ka foro ye waajuli de ye wa ne y'a hali bi Haidara bɛ waajuli la su fɛ ani tile fɛ a tɛ ka se ka sigi o b'a yira ko anw de ka place ka dɔgɔ o de la n'anw y'an miiri o la an tɛ se ka sigi su fɛ an tɛ se ka sigi tile fɛ an bɛ taa de komi fatɔ o de la hali anw ka comité la anw ka ANIFA comité la don o don n'a fɔra ko ale sara fɔ ko Darula a ka ten don o don ko ale sara ka ten ko Darula a tɛ se ka ye o parce que a ka karamɔgɔ ma se k'a sigi a tɛ se ka sigi Haidara yɛrɛ ko ne ma o don ko ne ma ɲi 20 mètres kɔnɔ fiyewu ko dɔnni min bɛna faamu nana ka taa n sigi 20 mètres la ko nafa t'a la ko fɔ a ka yɔrɔ ɲini de n ka taa ye bon yɔrɔ ɲini waati korila min a ko bon ko n kana fara an ka maraka kungo yan karamɔgɔ kɔnɔ jɛlen don a kɛra an fɛ a kɛra an bɛɛ fɛ o tuma an yɛrɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka ɲɔgɔn minɛ ka yafa ɲɔgɔn ma k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni Ala sɔnna an ka ɲini bɛɛ bɛ sabati Ala ka hɛrɛ kɛ karamɔgɔ Haidara ye Ala ka hɛrɛ kɛ karamɔgɔ Haidara ye Haruna Ala ka hɛrɛ kɛ Haruna ye Ala k'a kisi karamɔgɔ den ninnu fɛ Ala ka hɛrɛ k'u bɛɛ ye Ala k'an bɛɛ kisi maraka kungo dugu Ala k'a taa ɲɛfɛ Ala ka bɛn sabati Ala ka bɛn sabati aw minnu fana y'an bonya karamɔgɔ Haidara kama yarabi Ala ka hɛrɛ k'aw ye Ala kana dɛsɛ Ala ka bonya kama Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillah ina na bara Ala ka baraka dɔ la Ala k'an kisi k'an dɛmɛ salli ala rasul